Anga foli be aw ye ni wagati na aw munun sigilen do ka Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoni aw filɛ foli ni wari ɲuman dɔn o be aw ye Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an b'aw ladɔnya k'a fɔ bi ye tarata ye octobre kalo tile 14 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnya k'a fɔ fɛn bɛ wagati min na i ko sisan fɛn min ye an ka finitigilakaw kɔni ka wulikajɔ o bonyalen don jamana fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen fɛ walasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana o kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ dɔ kɛ fɛn min ye Farabugu ale marabolo kɔnɔna na fo ka taa se Sokolo ma wulikajɔ mun yɛrɛ kɛra sababu ye u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ la jatigɛwale tigilamaw ka ɲɛma mun bɛ ni a bɛ wele ko Nduru an ka finitigilakaw ye dankari kɛ ale la an bɛ wagati min na ko sisan a n'a nɔfɛmɔgɔ caman kunnafoniya o dira an ka finitigilakaw ka ɲɛma fɛ ni o ye état major général des armées ale ka bataki do an b'a fɔ halisa ala kan ka jamana basigi ala ka sebaya di an ka finitigilakaw olu ma halisa an bɛ to an ka finitigilakaw ka kibaruya o kɔnɔna na ka sanga ni bidonya ye octobre kalo tile 14 san 2025 an ka finitigilakaw ka ɲɛmaaba ni o ye état major général des armées ale kɔni ye kunnafoniya di kɛ bi kunnafoniya min kɔnɔna na a b'a ye k'a fɔ an ka finitigilakaw kɔni ye wulikajɔ kɛ sanfɛ sira fɛ ni bɛ tali kɛ fɛn min ye pankurun na u ye dankari kɛ fɛn min ye jatigɛwale tigilama caman de la Tɔnbukutu marabolo ale kɔnɔna na an bɛ wagati min na ko sisan halisa ɲininiw bɛ sen na walasa fɛn min ye jatigɛwale tigilama minnu ni olu taara ka dankɛ walasa u bɛ se ka tɛgɛ da olu bɛɛ lajɛlen kan cogo min na an b'a fɔ ala ka sebaya di an ka finitigilakaw olu ma jugu olu kɔ kan an bɛ wagati min na ko sisan a dogolen tɛ maa la k'a fɔ fɛn min ye an ka jamana kɔni bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ o gɛlɛya dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye tajiko gɛlɛya an ka faba kɔnɔna na yan fo ka taa se jamana marabolo caman o ma nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ moto taxi bolila dɔ ni a bɛ wele ko Lasinɛ Togola ale kɔni ka jaw yɛrɛ bɔlɔlɔ sira sanfɛ ja ninnu kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Lasinɛ Togola ale b'a la k'a ka moto essence bɔ ni k'a kɛ an ka finitigilaka dɔ ka bolimafɛn o kɔnɔna na ja ninnu kɔni carila kosɛbɛ bɔlɔlɔ sira olu sanfɛ an ka jamana jabaranisoba ni o ye ORTM ye olu kɔni taara Lasinɛ kuma ɲɔgɔnya kun mun y'a bila ni k'a ka moto essence bɔ k'a kɛ an ka jamana finitigilaka dɔ ni o tun b'a la k'a ka moto kolonkolon ala ni tajiko gɛlɛya o ma walasa aw ni ne an ka faamuyali caman o sɔrɔ an ka jɛn ni ka Lasinɛ Togola yɛrɛ ka kɔrɔfɔ olu lamɛn. Bon ne bɛnna ni sɔrɔtigɛ a bɛ ka moto kolonkolon ne turu cɛ ka to kɔ ka essayé bɔ ka d'a ma pour que a ka yɛlɛ ka moto sanfɛ a ka taa ka so finitigilaka ninnu u bɛ k'an lakana bon olu ka ye dugu ma sen na k'u bɛ ka tagama essence ko essence ko gɛlɛya k'u ka moto kolonkolon fɛn cɛ ɲuman tɛ quoi bɛɛ ɲɛ de bɛ jɔ u la quoi bon a ka di bɛɛ de ye ka finitigilaka ye moto sanfɛ a bɛ ka boli ka taa hali ni essence ko gɛlɛya bɛ yen hali n'an yɛrɛ tɛ essence sɔrɔ an k'a di olu ma donc u ka yɛlɛ u ka moto sanfɛ u ka taa u ka so quoi o de fɛn cɛ ɲuman ye ne ka essence kun banna ne bɛ ala minɛ ka kolonkolon ka taa mais o fana ka fisa ni sɔrɔtigɛ ka taa kolonkolon quoi hali ni n ka essence tɔ kun ye 100 ne tun b'a bɔ ka k'a kunna a ka yɛlɛ moto sanfɛ ka taa so bon ne bɛ n ta kolonkolon ka taa wari ɲini kun tɛ ne bila o la quoi an kan ka u dɛmɛ se bɛ min ye o se tɛ min ye o se fitinin min b'e bolo o k'u ye o k'o jɔyɔrɔ dɔn donc sisan i b'u dɛmɛ dɔrɔn de pour que u bɛ k'an ni lakana quoi n'i y'a mɛn an bɛ daga sunɔgɔ minnu na sɔrɔsiw de don ne ni sɔrɔsiw tɛ an tɛ se k'an da k'an sunɔgɔ n bɛ wuli san y'a sɔrɔ an bɛɛ b'an sen kan siraw tigɛla sɔrɔsiw de taara sira libéré essence bɛ ka don donc an tɛ se ka kɛ fitiriwale olu ma quoi dɔw fana dɔw somɔgɔw don dɔw denw don dɔw faw don a ka ca quoi bon ne tun tɛ kamera ko in kalama yɛrɛ min ye ne filime ne tun t'a kalama ko ne yɛrɛ filiminen don yɛrɛ ne nana bɔ a kalama don min o don dugusajɛ ne taara sigi n terikɛ dɔ kɛrɛfɛ bon a bɛ ka image lajɛ a y'a kuma fɔ ne ko n ka na n ka lajɛ a y'a yira n na ne ko n ka moto lajɛ a ka ne lajɛ n sigi ni ne bɔlen tɛ a ko ani ne bɔlen don an ko bon ne fana ye n da minɛ yen nɔ tuguni terikɛ yɛrɛ kɛra sababu ye ne yɛrɛ bɔra kalama n tɛ sɔnna n kun t'a kalama k'a filiminen don yɛrɛ ne ye sɔrɔsi y'a sɔrɔ a ka di n ye bi n ye sɔrɔsiya n y'a ɲɛɲini ka dɛsɛ n m'a ɲɛ sɔrɔ mais n'i y'a sɔrɔsiya yɛrɛ sɔrɔ k'a teni sɔrɔ n tɛgɛ la a ka di n ye a bɛ ne kunna fɛnɛ diɲɛ ma don o don n bɛ se ka sɔrɔsiya sɔrɔ sababu bɛ se ka na n b'a sɔrɔ fɛnɛ quoi mais n'i y'a sɔrɔ n bɛ don a la ni sɔrɔsiya sɔrɔ n bɛ don a la quoi
kibaruya olu la an bɛ taa Cameroun fɛn min ye kari tɛmɛnen ni o bɛnna octobre kalo tile 12 ma Cameroun jamana ɲɛmaa kalafili kɔni baara waliyara Cameroun jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u ka candidat mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Isa Chiroma ale kɔni bɔra ka kunnafoniya di kɛ k'a fɔ ale kɔni ye sebaya sɔrɔ fɛn min ye jamana ɲɛmaaya kalafili baara mun kɛra kari tɛmɛnen hali n'o y'a sɔrɔ fɛn mun ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen don jamana ɲɛmaaya kalafili jaabi olu bɔli ma olu ka jaabi kɔni ma bɔ fɔlɔ mais fɛn mun ye Isa Chiroma ale kɔni y'a jira k'a fɔ ale gagnera ale ye sebaya sɔrɔ fɛn mun ye nin jamana ɲɛmaaya kalafili yɛrɛ la hali n'o y'a sɔrɔ maa minnu ka baara ɲɛsinnen don fɛn mun ye jamana ɲɛmaaya kalafili jaabi olu bɔli ma olu ka jaabi ma bɔ fɔlɔ Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ ni kunnafoniya damadɔ dɔrɔn de tun b'an bolo ka di aw ma an b'a fɔ aw kan bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na